Bi ye joué kalo tile 21 an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la ni y'a ye an ka kunnafoni cɛman kɛnɛ kan ayiwa kunnafoni cɛman kɛnɛ kan don o don an n'an balimakɛ Elbechir Thiam de don ayiwa Thiam i ni ce i ka don o don wulikajɔ la foli min b'i bolo ka lase an lajɛbagaw ma. Ɲagale ka i fo halisa ka an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Malaki filɛbaga mana kɛ fan o fan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ayiwa bi ɲininkali min b'an bolo k'a ɲɛsin an balimakɛ la o de ye k'a fɔ kunu an y'a mɛn ko an ka gouvernement ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA ka kumalasela min bɛ an ka jamana kɔnɔ ko o ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔ k'u bɛ tile 3 bɔɲɔgɔnko de d'a ma walasa a ka taa i bɛ se k'i da don o ko la k'a ɲɛfɔ an ye mun de tɛmɛna ni maa kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa Ɲagale i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an ka jamana ɲɛmɔgɔyaso notamment a ministère des affaires étrangères u ye communiqué bɔ k'a bin communiqué min kɔnɔna la u b'a fɔ k'a fɔ ko fɛn min ye Salgado Olivier Salgado ni ale ye MINUSMA ka kumalasela ye k'u bɛ tile 3 di a ma k'an ka jamana bila o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ nɔfɛ communiqué kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye halisa Ivoire kɛlɛkɛcɛ ma 49 olu ka nali min kɛra n'a kuma cayalen don kosɛbɛ donc i b'a ye k'a fɔ ko Olivier Salgado o ko la a tun bɛ to ka lase dɔw kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ i n'a fɔ Facebook b'o la Twitter b'o la o tun bɛ relayer kosɛbɛ donc a yira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ko u bɛ nin surasi masina ninnu ka naliko kalama donc i b'a ye k'a fɔ ko lase minnu kun don a bɛ sigasiga la wuli kosɛbɛ jamana kɔnɔna la marabaga ni maradenw ni ɲɔgɔn cɛ donc i b'a ye k'a fɔ ko jamana transition ɲɛmɔgɔw ɲɛ b'a la k'a fɔ ko n'u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin ko in na a ko bɛna tila ka kɛ baara ye donc i b'a ye k'a fɔ u ye communiqué bɔ k'a bin k'a fɔ ko fɛn min ye Olivier Salgado ye donc k'u bɛ délai d'a ma a ka se k'an ka jamana bila nka an tilala ka kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye Olivier yɛrɛ l'intéressé lui-même en question i b'a ye k'a fɔ ko ja a yɛrɛ tun ye Mali bila a mɛnna a bɛ tile damadɔ bɔ a tɛ Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna la an kɔni b'a ye k'a fɔ nin sɛbɛn min bɔlen filɛ nin ye nin sɛbɛn bɛ effet kɛ ka sɔrɔ a yɛrɛ tɛ yan nɔ déjà donc o b'a yira k'a fɔ ko a tali min filɛ a sen fɛ hali n'a sɔrɔ n'a ka minɛn bɛ yan nɔ olu bɛ fɛrɛ k'a sɔrɔ yen nɔ de mais a natɔ tɛ yan nɔ tuguni donc Ɲagale fana ka mɔgɔ hakili lajigin k'a fɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye fana Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka MINUSMA lasigiden ka a fɔ ko k'an ka jamana bila i b'a ye k'a fɔ ko 2019 la école karamɔgɔ dɔ tun bɛ yen nɔ min fana delila ka lasew fana kɛ ka taa jamana juguya la i b'a ye k'a fɔ ko ni ɲangini kelen taara k'o fana sɛgɛrɛ k'a fɔ ko an k'an ka jamana bila donc globalement i b'a ye k'a fɔ ko an ka transition ɲɛmɔgɔw u bɛ ka kuma min fɔ tuma bɛɛ k'a fɔ ko u ma ban u ni jamana yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya baara ni teri ɲɔgɔnya baara ma mais i b'a ye k'a fɔ ko u bɛ a fɔ tuma bɛɛ k'a fɔ ko a ka d'u ye an ka transition ɲɛmɔgɔw b'a jira k'a fɔ k'a ka d'u ye ko Mali ka souveraineté Mali ka bonya a hukumu kɔnɔna la donc u ni mɔgɔ fɛn bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ a kɛra adamadenw ye o a kɛra jamanaw ye o donc u ni mɔgɔ bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ a ka d'u ye Mali ka souveraineté ka respecter Mali ka indépendance ka respecter an ka olu fana ka bonya i n'a fɔ olu ye jamana ɲɛmɔgɔ ye tɔw ye jamana ɲɛmɔgɔ cogo min olu fana ye jamana ɲɛmɔgɔ ten cogo la donc u bɛ tɔw bonya cogo min na u bɛ fɛ tɔw fana k'u bonya ten cogo la donc i b'a ye k'a fɔ ko nin mesure ninnu bɛ ka u ka autorité ka a jira k'a fɔ ko Mali kɔnɔ yan nɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ yan nɔ minnu u kan ka bonya u kan ka lamɛn u sɛbɛ kan ka dɔn Ɲagale globalement an bɛ se ka min retenir communiqué in na o ye nin ye. Ayiwa Thiam an y'i ka kɔrɔfɔw mɛn nka i n'a fɔ Mali yɛrɛ ni MINUSMA cɛla la sama caman kɔni kun kɛra ka tɛmɛ MINUSMA ka segin na walima ni waleya in kɛlen o tɛna la fiɲɛ bila an ka jɛ la. Bon Ɲagale a man kan tɛ ka fiɲɛba bila la kosɛbɛ parce que Mali ye wulikajɔw caman ta MINUSMA ko in na ka sɔrɔ nin yɛrɛ tɛ hali nin tɛ fɛn tɛmɛnen kɔfɛ an ye MINUSMA mɔgɔ fana ka communiqué olu y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min taara Olivier Salgado ni olu ka kumalasela ye o contrôle la Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko u kɔni y'a ye nka a ma a kun ka laɲini kun tɛ a ko kun ka taa laban tan cogo la mais ko fɛn min kɔni ye MINUSMA kɔni ko MINUSMA bɛ continuer k'a ka mission accomplir Mali kɛrɛfɛ n'o de ye ka adamadenw n'u bolofɛnw k'o la ka na halisa MINUSMA k'a bɛ continuer o baara la donc je pense que Olivier Salgado n y'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ a bɛ kɛ Mali kɔnɔna la a bɛ taa maa yɛrɛ bɛ a nɔra bila nka nin n'a ɲɔgɔnna fili misɛnnin ninnu Nations Unies ka mission de kan ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ maintenant ka se ka olu kow jateminɛ kosɛbɛ u ka maa minnu bɛ na parce que jamana ko ni jamana ko de don donc a ko ma nɔgɔn dɔɔni Ɲagale Mali la n'a bɛna fiɲɛba bila MINUSMA ani Mali ka baara taabolo la. Ayiwa an balima kunnafoni cɛman filɛbagaw ni ne kun ye an ka bi kɔrɔfɔ ye i n'a fɔ an balimakɛ y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan an bɛ dugawu de kɛ Ala ka jisuma kɛ nin fura ye Ala k'an ka jamana kisi ka bɔ majugu bolo ayiwa aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la.